Anga jamana kunnafoni fasirilasi sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ mɔbitikaw u ka kin min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Médinakura a bɛ Mɔbiti dugu de kɔnɔ marisikalo tile 24 k'a kɛra sufɛla fɛ mɔgɔ marifatigi dɔw k'u taara mugu ci jamana polisiw la o mugu ci in senfɛ komi ye polisi kelen ye k'o fagara o kɛnɛ kan mɔgɔ saba wɛrɛ bɛ yen o mɔgɔ sabaw la ko jamanaden dɔw bɛɛ u la minnu tɛ finitigi ye k'olu fana joginna nin baara kɛlen kɔfɛ ko nin baara jugu kɛbaa ninnu k'u taara matu ta fan dɔn cogo min an bɛ faamuyali sɔrɔ nin ko la radio ɲɛta an baaraɲɔgɔn min bɛ Mɔbiti an k'a lajɛ Abulayi Kanta n'an sera k'olu sɔrɔ min kɛra Mɔbiti u ka ɲɛfɔli k'an ye bisimila karamɔgɔkɛ i tɔgɔ ye di ne tɔgɔ Kamara Muhamad Kamara e bɛ Mɔbiti ne bɛ Mɔbiti waye kinde yɛrɛ lɛ anw ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko mɔgɔ marifatigi dɔw taara mugu ci Mɔbiti komisariya la tiɲɛ don wa tiɲɛ de don e b'a jɔna n b'a jɔna awɔ n b'a kalama a kɛra cogo min i tɛ ɲɛfɔli k'an ye lamɛnbaaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min a ma kɛ na tigitigi n jɔlen ɲɛna nka an ye min faamuya la jateminɛ la ni maaw ka lakalili la awɔ maa saba de nana moto kelen na awɔ polisiw y'i lajɔ an ka jamana polisiw y'u lajɔ komisariya ma surunya la awɔ i nana se fo komisariya kun kelen yɛrɛ awɔ k'u ka pièce ani moto vignette awɔ k'u ka wulu de bɔ donc u tora o discussion de la awɔ ko vignette t'i bolo moto papier fana ɲinana kɔ so awɔ ko polisiw ko ko n'a ma ɲɛ moto pièce t'i bolo vignette fana t'i bolo awɔ i tora delili la awɔ k'u ka 200 sara ko ko 200 t'i bolo awɔ ko parce que ɲinana moto pièce kɔ so k'u tora o discussion de la awɔ donc sisan kɛ ko d'ailleurs k'u tɛ nin bila k'u ka taga ni moto ye komisariya da la awɔ bon o ye ne sa maa saba nin ma sɔn awɔ kelen b'i cɛ la ko o ye a ka pileki kɔrɔta delili kɔfɛ ni discussion nin bɛɛ kɔfɛ awɔ ka marifa yira awɔ marifa yiralen kɔ polisikɛ fila de tun bɛ kɛnɛ kan awɔ polisikɛ kelen min fagara nin ye a bolitɔ ka don komisariya kɔnɔna na dɛ awɔ i b'a sɔrɔ a kɛra maa lankolon maa jugu ninnu ɲɛna awɔ k'a bɛ a taga marifa de ta mɔgɔ t'a ko dɔn awɔ donc o yɔrɔ bɛɛ awɔ ale yɛrɛ y'a ka marifa bɔ awɔ ka polisikɛ nin tiire yala ninnu u bɛ se ka na cogo di marifa sugu jumɛn tun b'u bolo sabu ni marifatigi ni marifa jan don sɔrasi marifa ninnu de don awɔ wala i n'a fɔ kalasini kɔfu ninnu julu bɛ kɛ min na i b'a dɔn a bɛ kɛ dulokiba kɔrɔ quoi ka kɛ dulokiba kɔrɔ nka marifa ninnu dɔw dabolo ka jan kosɛbɛ n'i y'a don dulokiba kɔrɔ cogo cogo a bɛ bɔ kɛnɛma dɛ bon i b'a dɔn a marifa sugu dɔw bɛ yen marifa surumaniw de don awɔ a su ka marifa surumani ɲɔgɔnnaw de don n'a bɛ blouson ninnu kɔrɔ awɔ donc a ye man di kɛnɛ kan n'i m'a yira o bolitɔ ka don komisariya kɔnɔ u sɔrɔla ka mugu ci o la wala min y'i kɔ don k'a bɛ taa polisiso kɔnɔ dɛ awɔ mugu cira wuli de la mugu cira polisikɛ wo de la awɔ kelen min bɛ kɛnɛ kan ye o kɔni ma se ka démonstration fosi manifester awɔ donc o kɔni o bolila ka jigin kare jan kelen kɔnɔ awɔ ko mɔgɔw nana bɛɛ sabu ni marifa mankan kɔni bɔra yɔrɔ yɔrɔ awɔ yɛrɛ ɲini de bi yen o tiɲɛ donc o yɛrɛ ɲini kɔfɛ mankanw nana caya awɔ donc a ko ma se ka faamuya maa ninnu kɔni an min minɛli kuma mɛn ne yɛrɛ tun bɛ n'o ɲininka mɔgɔ bɛ se ka mugu ci polisi la polisiso da la ko bɛ taa maa t'o ta fan dɔ o bɛ se ka kɛ cogo di wala o kamanagan de bɛ an ka manque de sécurité la yan awɔ parce que une fois que ni marifa ta kɔni bɔra bɛɛ a tɛ faamuya quoi awɔ bɛɛ bɛ kɛ yɛrɛ ɲinibaga de ye ninnu taara mini mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ t'a dɔn parce que ko attaque camanw de bɛ kɛ i ka dɔrɔn ko attaquew kɛra dɔrɔn maa min y'a attaque kɛ identification tɛ a tigiw tɛ minɛ donc an ka
manque de sécurité au dé quoi. Y'a faamu. Politique attaque koni kera de. Politique mi. Pourquoi attaque kera bo jonde tout. Politique jogina ayoro lawa uya takatana docteur Sula fatura ene. Bon moi mi koni banana to kelen. Yawo. Mugu tira mi sena apolito. O de tara docteur Sula. O kelen koni mugu tira la sara yende. Ya faamu. O de kunafuni kibaru ya yere. Sisan iba to nyini. Ni ala son. Ambalmao manjaki ye yoro mi o manjaki abe sande fe ni ɲɔna fali kɛlɛtigɛ wale jugu dɔw taara ka manjaki mali gendarmew ka daga min bɛ a yɔrɔ kɔfɛlen na o fana kɛra marsikalo tile 27 tɛmɛnen ni ɲɔna si dɔ fana kɛra marifatigi dɔw fɛ minnu n'u tun bɛ moto sanfɛ kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen na nin don ko ninnu tun ye ninnu ka sugu de ye mɔɔw bɛ ka taa feere la sugu dɔ in o don kofɔlen tun y'u ka lɔgɔ ye ninnu u y'u bɛlɛn ka don u ka sɔrɔ ka mugu wuli an ka jamana gendarme dɔw la minnu tun bɛ gendarme da la kɔlɔsili la gendarme min tun bɛ gendarme ka daga u ka brigade da la ko kelen de jogina marifakisɛ fɛ nka ale laban a tun jogini min kɛra ko a nana fatu gendarme kɔnɔna na gendarme ka baarakɛyɔrɔ la ye mina minnu tun bɛ yen n'o ye informatique minɛnw ye k'u ye olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka taa n'u ye u laban bolila yanni gendarmew bɛ magɛn u boɲɔgɔnw fɛ o furancɛ kelen kɔnɔna na kibaruya dɔw fana sɔrɔla ka fɔ mɔgɔ marifatigi dɔw k'olu fana taara ni ɲɔgɔnna si dɔw kɛ yanni ka se Sikaso kilo 50 ɲɔgɔnna boɲɔgɔn ale bɛ danbere so o mara de la i n'a fɔ kibaruyaw y'a jira cogo min jamana yɛrɛ a lakanaba minnu bɛ yen olu tun bɛ kɛnɛ ka ye a nana kɛ sa olu ka yɔrɔ bila o siratigɛ de la min ye Abulayi Jara ye a y'a jira k'a fɔ papalikɛlaw u bɛ ka surunya Sikaso dugu la bi kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko jihadistew Mali yɛrɛ mara yɔrɔ ka dɔgɔ bi u kɛn tɛ k'u ka dagaw sigi yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnyana furancɛ minnu bɛ Mali jamana ani jamana minnu bɛ dancɛ bɔ a yɔrɔ kofɔlenw na hakilila jiginna papali wale ninnu o ko ye yɔrɔ caman lasɔrɔ i n'a fɔ yan ka so bɛɛ lajɛlen b'a kalama Sikaso mara la an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu u taara wale dɔw kɛ hɛrɛma kɔnɔ ye yɔrɔ min n'i bɛ taa Bobo Julaso n'i bɔra Sikaso n'i bɛ taa Bobo Julaso Mali ani Burkina Faso dancɛ la ɲɔgɔnna dɔw kɛra ye min kɔni ye jamana kɔrɔnfɛla ye aw b'a kalama k'a fɔ kɛlɛtigɛwalew taara ka Mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ nka u b'u kɛlɛ ni fɛn min ye o de ye u ka tɛmɛ sira la u bɛ taa mugu dɔw don sira la ni Mali sɔrɔlasiw tɛmɛna ka a bɛ pɛrɛn n'u ye o dɔ kɛra kari jan tɛmɛnen k'a kɛra Tisit aw bɛɛ lajɛlen b'o kalama Mali sɔrɔlasiw tun taara ka fɔ minnu bɛ kɛlɛda la olu ye waati kɛ sɔrɔlasi kura dɔw taara ka taa n'u ye minnu bɛ kɛlɛda la olu bɛ segin so o maakɔrɔw bɛ taa olu nɔnabila o de senfɛ Mali sɔrɔlasiw ka hukumu tɛmɛnen nin wale in senfɛ ko Mali sɔrɔlasi sini ma to a la nka hakilila jiginna o yɔrɔ kofɔlen kelen na a bɛ Mali sɔrɔlasi cɛ 30 ɲɔgɔn boɲɔgɔn bɔ olu fagara marsikalo tile 25 tɛmɛnen o fana kɛra janfawale minnu kɛra mɔgɔw fɛ minnu ko k'u ka baara ye b'a fɛ ka silamɛya karaba Mali dugukolo kan an balimaw an ye kibaruya dɔ sɔrɔ nin kuma in a woyɔ fanga bonyana nin furancɛ in na kosɛbɛ o tɛ fɛn wɛrɛ ye ko barika n'o ye Faransi ka kɛlɛbolo min n'o bɛ an faso Mali dugukolo kan bi k'u nakun ye jamana in kumabɔli ye ka papalikɛlaw k'olu kɛlɛ o Faransi sɔrɔlasiw k'u ye mugu ci mɔgɔ dɔw la talata ye kibaruya in a lasera ka bɔ jamanadenw u ye danaya ta k'a da maa minnu kan k'u ka kow ɲɛnabɔbaw ye olu de y'a jira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen n'o bɛna marsikalo tile 25 ma ko denmisɛnnin 6 k'olu fagara Faransi sɔrɔlasiw fɛ k'u ye u ka sana kɛlɛkulu n'o ye hélicoptère n'a ɲɔgɔnnaw ye
keleke pangulun minnu b'u bolo k'u ye u to de kɔnɔ sanfɛ ka mugu ci dugu ma ko denmisɛn dɔw sara wa barikani ka fɔ cogo la ko olu tun bɛ ka maaw de faga ka maaw de kɛlɛ n'o ye minnu n'u kɛn bɛ ka marifa ta k'u bɛ kɛlɛ kɛ diinako la n'u yɛrɛw b'olu tɔgɔ de wele ko jihadistiw nka dugulen minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen na olu y'a jira k'a fɔ nin denmisɛn ninnu ye donsow de ye o ko donsow u tun bɛ ka sogo de fɛlɛbɔ ko faransi ye o to o de senfɛ o denmisɛnw de to fɛlɛbɔ la kungo kɔnɔ sogo ɲini na ko ka mugu ci u la dugulen minnu bɛ talata ye mali kɔrɔnfɛ dugu dɔ ye ko k'a ɲini k'a fɔ ko a ko ka ɲɛɲini dɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min minnu ye nin baara nin kɛ n'o ye faransi sɔrɔlasiw ye o sɔrɔlasi ninnu u bɛ se ka ɲangi cogo min faransikaw u ka sanna kɛlɛ min n'u ye u ka kɛlɛkɛ pankolonw ta o pankolon ninnu u ye olu de ta Gawo ani Menaka cɛ ye maire ɲininkale a ko denmisɛn minnu fagara ko ye dugu denmisɛnw ye o dugu denmisɛnw na 4 bɛ a la o si tɛ tɛmɛ san 16 kan ko ninnu tun taara kungo de kɔnɔ u tun bɛ fɛlɛbɔ de la i n'a fɔ Muhamad Asale Ahamadi y'a fɔ cogo min ye nin denmisɛnw ye k'u tun bɛ moto 3 de kan u tun bɛ ka zonzanw de gɛn ani kungo kɔnɔ kamiw a ye se ka kɛ wɔlɔ ye a ye se ka kɛ kami ye k'a kɛra sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 10 waati maa minnu bɛ yen n'olu tun ye seere ye olu y'a jira k'a fɔ u ye mugu pɛrɛnkan dɔ mɛn k'u ye faransi ka pankolon dɔw ye sanfɛ ko nka olu t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ faransi de ka pankolon don wala pankolon sugu wɛrɛw don yenkaw u ka danamɔgɔ dɔ o y'a jira fana k'a fɔ k'u y'a ye k'a fɔ ka pankolon minnu bɛ yen ni mɔgɔ tɛ don kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko drone ko dɔ ye mugu ci a yɔrɔ kofɔlen n'o ye talata ye u tile bɛ yan fan fɛ nka faransikaw olu ka kɛlɛbolo ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye barikani ko ninnu ye pafalikɛla juguw de ye u y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don k'olu ye sanakɛlɛ dɔ boloda k'o kɛra an ka jamana dugu min bɛ kɔrɔn fɛ Menaka mara la n'u k'a ma ko Inde Liman ko furancɛ o ni Inde Liman tɛ tɛmɛ kilo 60 hakɛ kan k'olu kɔni ye mugu ci pafalikɛlaw ka kɛlɛbolo dɔ la faransikaw ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔw nka u ma perepere di yala mow ni tora la wa nka u ko u ye moto 3 de tiɲɛ nin y'a siɲɛ filanan ye kalo damadama kɔnɔ faransikaw k'u ka sanakolonw ta ka taa nin ɲɔgɔnna walew kɛ n'a kuma ninnu u fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ bi kosɛbɛ kibaruya in pereperelatigɛ sɔrɔla ka bɔ faransikaw yɛrɛw ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasirilase bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko RFI o yɛrɛ siratigɛ la mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ bi minnu yɛrɛw olu ka laɲini ye fɛn min ye faransi ka sɔrɔlasiw ka bɔ Mali dugukolo kan fara ɲɔgɔn kan jamana yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan tɔn caman bɛ yen olu ye maliden dɔw labɔ kɛra juma tɛmɛnen bɔkun min tun bɛ u la o ye k'a fɔ ko Mopti ani Segu mara la ani jamana kɔrɔnfɛ faransiku k'ale nakun ye kana ni lakana dabali ani pafalikɛlaw kɛlɛli ye nka fo ka se nin yɔrɔ in ma ɲɛma sɔrɔ a la olu yɛrɛ kɔni fɛ faransi ka kɛlɛbolo min bɛ kɛnɛ kan yan hali n'a y'a sɔrɔ ko jama in fanga tun man bon mɔgɔ wɛrɛw fana tun bɛ yen olu ko olu bɛ faransi sɔrɔlasiw o ka to Mali dugukolo kan k'o ka d'u ye jamanajɛ in a daminɛli kɛra waati min an ye seereya ni kibaruya minnu sɔrɔ a jamanajɛ daminɛna ni Mali jɔnjɔn de ye hali ni a jama tun fanga man bon ka se hakɛ dɔ ma o mɔgɔ minnu bɛ yen ninnu tun bɔkun ye fɛn min ye Mali baarakɛlaw ka lajɛ yɔrɔba min bɛ yen n'u k'a ma ko bourse du travail u bolonba kan bɔkun min tun bɛ olu la u y'a jira k'a fɔ u ka hakilina tɛ faransi ka kɛlɛbolo hali min ye dunan wɛrɛw ye u ka sɔrɔlasiw b'an fa dugukolo kan nka a ma kɛ jamana bolo ni wasa ye kuma minnu tun b'u da jamanadenw ka kunu u k'a lajɛ sabu kɛlɛbolo minnu bɛ Mali dugukolo kan yan a caman bɛ kun wɛrɛ na kɛ u ka toli la Mali dugukolo kan min tɛ Mali kumabɔli ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye Mali yɛrɛ tu tigɛ olu tun yɛrɛ ma sɔn u ye nanzaraw gɛn ka bɔ an faso dugukolo kan ka sabu kɛ min ye o lakodɔnnen don denmisɛn minnu tun bɛ yen o de tun fanga ka bon kosɛbɛ u ka laɲini o ye k'a fɔ
ni Faransi kɛra tafɛn ye ko ka wele bila Rusi jamana ma u kana Mali dɛmɛ ni solasiw Mali solasiw ka labɛnni ye dantigɛli minnu kɛra a fanba kɛra jamana yɛrɛ kana sabatibaliya olu yɛrɛw bɛ jalaki ta ka dunan kɛlɛbolo ninnu sɛgɛrɛ olu minnu bɛ Mali dugukolo kan ka jira k'a fɔ nin kɛlɛbolow ka caya o n'a ta bɛɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yala u nakun ye Mali solasiw dɛmɛni ye ka jamana kumabɔ de wala nakun wɛrɛ bɛ u la sabu faali minnu bɛ ka kɛ diɲɛ dongo don dɔ de bi fara kɔlɔlɔw kan ko jamanadenw m'o faamu fiyewu kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan an k'o seereya dɔw an k'o lamɛn. Ka bɛɛ fo aw ka fasoden ɲumanya la k'a fɔ bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen don min ni an ka kan ka tasibila kɛ ka miiri ka taa maa o maa yi nin di kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso Mali ko ale jɛra nin kɔ k'i nin di faso Mali ma bi ye olu tɔgɔla dɔ ye. Il y a 30 ans jour pour jour Amadou Toumani Touré Oumar Mariko Moutaka Talou Zoumana Sako olu tun bɛ nin bourse de travail kelen de kɔnɔ pour que ka Moussa Traoré ka jolibɔn fanga la jɔ. Donc pour nous an ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bourse de travail kelen kɔnɔ bi san 30 o tɛmɛlen kɔ ko k'o tasibila kɛrɛnkɛrɛnya maaw ye maa minnu sɔnna k'u nin di kabiri pénétration coloniale dɔw sɔnna k'u nin di pour que Mali kana kɛ bolokɔnɔ jamana ye pour que Malidenw kana kɛ bolokɔnɔ maaw ye san 30 bi an jɔlen bɛ o bɛɛ y'a kɛnɛ kan n'o ye démocratie ye est-ce que démocratie dabɔra kun min kama o sabatira wa an bɛɛ kelen kelen ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que démocratie bɛ se ka da kuma mugu ma kalan t'a kɔnɔ lakana t'a kɔnɔ baara t'a kɔnɔ kɛnɛya t'a kɔnɔ sɔrɔ forobayalen tɛ foyi fo maa damadɔnu ka jamana ta otage la est-ce que o de bɛ wele ko démocratie donc o de y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la en ko comme France Fanon l'a dit chaque génération doit dans une relative opacité découvrir sa mission l'accomplir ou la trahir ko maa o maa bɛna diɲɛ kɔnɔ i ka ɲi k'a dɔn e tile gɛlɛya mun gɛlɛya sugu don a dɔnnen kɔ e ka wulikajɔ ka ɲi ka kɛ mun ye k'i faso ni kisi walima k'i faso janfa c'est pourquoi anw sɔnna k'an faso bɔ bolo la o de y'a to an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛwoloya kɛnɛ kan bi an ye nin 26 mars kɛrɛnkɛrɛn k'a di mɔgɔ minnu ma n'i ye faransi ye bi a bɛ kuma c'est parce que anw bɛnbakɛw olu de sɔnna ka t'u jɔ Allemagne ka occupation don ka faransi bɔ bolo la o faransi de filɛ kuma la bi o de wulilen filɛ bi ka na bi anw kan est ce que anw tile la n'o gɛlɛya bɛnna anw tile ma an bɛ sigi k'an y'a to ala ma wa walima an bɛ wuli k'an faso bɔ bolo la Dieu est intelligent on peut dire même que Dieu est le plus grand philosophe n'i ye pari ta k'a lajɛ philosophe dɔ ko n'i ye a bɔ a la a bɛ kɛ mot jumɛn prix ko sans l'Afrique Paris était pris ko ni Afrique bɔ Faransi la ko Paris kun minɛna Adolf Hitler bolo c'est la pensée d'un philosophe et aujourd'hui an bɛ o waleya de kan o de y'a to an y'a kɛrɛnkɛrɛn ka di an balimaw ma minnu kɛra a ye ka prix bɔ yen Paris la k'a kɛ Paris ye et puis Sidiki ko k'an ka bɔli nata ye le 25 mai 2021 o tɛ Mali dɔrɔn ka bɔli ye dɛ o ye farafinna bɛɛ ka bɔli ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔ tile 10 laban mɔgɔ 200 ni kɔ o de fagara Niger kɔnɔ k'a daminɛ 2021 na ka se mois de mars ma bi mɔgɔ 100 ni kɔ o de fagara Burkina a b'a dɔn Faransi service de renseignement ye min fɔ kalo tɛmɛnen ko Faransi ka laɲini olu y'u to sanfɛ k'a ye Yada Gali ni Kufa ninnu u sigilen don ani Bel Mokhtar ani bɛɛ k'u bɛ ka bɛn a kan k'u tilara Mali la k'u bɛna taa Niger tɔnin kɛ Tomo ye ka Burkina tɔnin kɛ Tomo ye ko k'u kunda Benin ani Côte d'Ivoire kan ko kibaruya de tun b'u da k'u tun bɛ réunion na an ko barikani kɛra Lyon photo ye aw welela ka na photo de ta wa est ce que u welela k'u kana photo de ta pendant ce temps on vous dit a ye na n'a ye jihadistes ye aw yɛrɛ k'aw nakun ye a y'o bombarder a bɛ to olu ka réunion kuma de lamɛn ka n'o fɔ ka anw jala siran pour que an b'a fɔ aw bɛ to yan non on respecte l'intelligence humaine wagati dɔ sera bi an k'a bonya k'a fɔ ko peuple malien nous sommes un peuple intelligent o wagati de sera bi wagati dɔ fɛnɛ la a tun bɛ fɔ ko gɛlɛya in ko lakanabaliya ni fagali banbali k'a bɛ kɛ Kidali de kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ bi a bɛ ka fɔ a tun bɛ fɔ k'a bɛ kɛ Tombouctou k'a bɛ kɛ Gao a bɔr'o la bi a tɛmɛna Mopti ani Segu a b'o de kɔnɔ a b'a dɔn u ka cible prochaine ye yɔrɔ min ye
Sikaso après Sikaso Kai dangatere ameka mifu anyebe jatemina do la chiedo a torobe kananga zoma ga dabalila police fena ba ga dabalila donc c'est pendant ce temps yara wolo fena wulilo no kijo ni jamana bi aw bologo abe foko Irak capital Bagdad ko minena sogomara keleni ate damne capital la de abe damne dugu de la donnoni aba sigi fabna choko capital kuna ka soroka ka jamana mine ka bla jonya kono est-ce que aman sigi o de ka se ame soroka wuli kanjo ka faso ni kisi pour que ka am boni la jaba kono mo ko ame la gosi de ke kojugu kante proposition ngango we kodo me o ma jama famu kono parce que ali ka fie ko kana tay numa fe mo ke kumamolo o goro go tay kini feo mais comme ou tese ko famu amena ta to ma amago be mina kuma la surunyala o de anka jamana nyemo ku jo ujoro la o wati de serabi ka antiga di jamana ma min to go irisi ani irisi ka antiga di nyoma atte ko amena ngala kana kalfa anye Modibo Keita tieta bagawe Modibo Keita ko la défense nationale ne se sous-traite pas, on ne sous-traite pas la défense nationale. Comme Matiga Lagana Kalfa Mouawarela, au même moment les Américains défendent le territoire américain, au même moment que les Russes défendent le territoire russe, c'est à ce même moment que le peuple malien défendra le territoire du Mali. Niye mo kekumaye ni bina suba I mago be tigaro la pour que ka wuli kijo baba Modibo Keita o sira de tagama o be ke sanji duru de kono komi odo Barkan General do kumana bara interview la mi fo ko zeni munu me ka boka fo ko fransigata ko ay kuma gelay famu ko au minimum ko Barkan doit faire encore 15 ans au Mali pour gagner Gaba. C'est ce que un général de Barkan a dit il y a quelques semaines. Oui, Alsa Obega a voulu préparer la fin de Kono. Ni Hakilina ina tgeleno sambi duruninko. Kube seki ko kana nga jamana umne depuis sambi oroniko mala surunyala sambi oroniko parce que le 10 janvier 1957 kase bima obe bi oroni nani obo banyangula kube seki nga jamana umne alsa dote go famba mana ngoko dote duru samalendo fona tigera non de nin duru chorilate il est temps anka wuli kanjo an faso kisili gunga ka bokmala le pandau uyu sigi ka laje jamana dew taka nyogo soro nyama koro mais ama swanga koda anga fintigra ka ukola parce que ko lebuye ambolo 20 janvier terminé qu'on fait nous avons décidé de sortir le même jour en Benaka kera hôtel Salam Kolonana quand be vol le 26 mars Odoni Biche, tentative Bekera, tentative Fola Kera Mouye, on nous a traité de populistes, tentative Flana Kera Mouye, où est Chedonta, un et la Mounou B, un Nagasi, au Simasega marché, tentative Savana Kera Djumé, ou Koko Bamakobe danger là le 26. Quoi, al moment a circulé Bomoko Konana, quoi Djadisou Be Fambe, Djadisou Bemi, nous sommes là. Les Djadis sont où? Ça veut dire que Oulu Mounou fait Jamana Djafa, Oulu de Djadisou. Nous sommes là aujourd'hui, Djadisou Bemi. La Kata, le 20 janvier Kanabla Bila, vous avez assumé. Kata, le 20 janvier la Kanabla Bila. Ayaou Yirakafo, Kosrante Sayasa, Konambesa, le 26 mars Kambebesa. Kaira Francila, qu'on nous est pression qu'un régime Nika, transition Mimbe Ankuna, qu'on nous est pression Kanka, Kambe Djiboli a Temesra fait. Oyoro la celle de renseignement Barake. Balmo dokun demene antunya jirawla kafo antumbe Musa Mara no fetagamana o de senfe akira sabuye ambulo sigaso mara la kone anye kuchala ane duguba chama kolongolong o senfe akira sabuye kuchala kaw ane sigaso ko ni alaye donkibaru nanta nonu jirana amena wala like ni mbele jelena Musa Mara no fetagama nyechi mimbala ne reju se trawole bolo avec sabuye gabo Mali dugu miseu kirengrenni yana tugu daw asigibo uka konogwa anuka hamina ko wula nyajira wula kafo do franje temene nyere bora kibaru yo kalama Mali ni Niger frangela ani Burkina frangela nga soldasiu bingani wale chejugu minu ndara ku segere
n'o de ye sɔrɔlasi minnu bɛ kɛlɛda la yɔrɔ kofɔlen na u ye waati kɛ kungo kɔnɔ u bɛ jamana kumabɔ kɛlɛda la olu ye waati kɛ olu tun kan ka segin ka n'u ka denbaya la u kulu nɔnabila u ka taali senfɛ Mali sɔrɔlasi cɛ a ka ca ni cɛ 30 ye nin bɛɛ fatura a sabu kɛra janfa ye janfa min n'o tigɛra k'o da u ɲɛ sira la ninnu ye waleya ye waleya min a kɛn bɛ ka jamanadenw lasogola bi kosɛbɛ mɔgɔw tun ye ko caman bɛ nin ko la Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga na hali ni maa bɛ se k'a fɔ ko n'a ɲɛna ko ɲɛma o nɔ don n'a yɛrɛ tiɲɛna ko ɲɛmɔgɔ o de nɔ don a tun bɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'a fɔ ni Ibrahim Boubacar Keita bɔra ye ni sɔrɔlasiw ka k'u taara ka di u yɛrɛw ma tuma dɔ la ko dɔ bi kɛ u ti kɛ nka i bɛ ka boli ni bi cɛ hali ni maa bɛ se k'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min kɔrɔlen a tɛ kɛ ten nka k'u bi senna nka fo mun fana ka faamu k'a fɔ sɔrɔlasiya kɔni ni balola o kɔni ye garijɛgɛ de n'o tɛ sɔrɔlasiya de kun ye k'i nin di ka jamana kumabɔ maa o maa n'i kɛra sɔrɔlasi cɛden ye o de la jamana ŋaraw ko ni maliden tora kɛlɛda la ko a tora tuko la o de ye mun jira malidenw ye kɛlɛŋanaw de kɛlɛmasaw do kɛlɛcɛ jamana do kɛlɛcɛdenw do jamana kumaboli i fatuli i sali o kɛnɛ kan ne yɛrɛ Jose kɔni fɛ ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye fɛn min fɔ an ye fo n'i ma kɛ silamɛ ye n'o tɛ jamana kumaboli kɛlɛ ni e sara o la i sara i sakun de la awɔ n'i ye silamɛ ye i ye Seyidi Su ye karamɔgɔ n'a kɛra fili ye aw b'a la tile ɲɛ o de la ni Mali sɔrɔlasiw sara kɛlɛda la a man kan ka gwan an na fo k'a kɛ kɔnɔnafili kumaw ye fo ni a y'a sɔrɔ u ka kan ni labɛn min ye u ka kan ni ladon min ye u ka kan ni lami min ye u ka kan ni dege min ye n'o ma kɛ ani tuma dɔ la ni dabali ni fɛɛrɛ tigɛra nin dun tɛna u sɔrɔ fo n'a kɛra o ye kɛ o kɛbaaw kɔni tuma dɔ la u ka kan ni ɲangi ye o de senfɛ Musa Mara wasaden kɔrɔ don sabu i bɛ ka fanga laban min sigira a kɛra wasaden ye n'o ye député ye Bamakɔ sigida 4nan tɔgɔ la o yɛrɛ kɔfɛ a ye minisiriya kɛ a ye premier minisiriya kɛ a bɛ jamana kalama n'o ye jamana kolatigɛ ye wale yɔrɔw ye a bɛ bɔ a joona nin bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ ka dɔgɔ Mali kɔnɔ k'o ye politikimaa ye a ye se ka kɛ Musa Mara ta ye denmisɛnniya galabu kɛnɛ b'a la o bɛ se ka k'a ye nka o dama kɔni tɛ sabu a ye yɔrɔ caman yaala dɔw n'a kuma fɔ k'a fɔ Jose Traoré ani Musa Mara ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yen hali n'a kɛra ko dɔ bɛ yen a fɔlɔ ye min ye ale de bɛ n wele n yɛrɛ bakun ko Jose e ko i bɛ jamana kibaruyaw ɲini o tuma hali keɲɛbata min kɛra n'i y'a ye ne ma taa a sɔrɔla Kɛrɛwanikaw ka kuranɛjigi min kɛra n'o kɛra kunungo o de y'a kɛ ne yɛrɛ Jose Traoré ma taa Musa Mara nɔfɛ tagama na keɲɛba nɔ tɛ keɲɛba taali tun ka di n ye mun na keɲɛba ye galomajira jɔrɔ dɔ de ye Mali la dugukolo a ɲɔgɔnna dugukolo ɲuman tɛ Mali kɔnɔ yan a man ca dɛ a filanan ye min ye keɲɛba ye sanubɔ yɔrɔ de ye kabili lawale la fo bi nka n'i ye keɲɛba lajɛ k'a ye k'a fɔ nin lahawta sanu ninnu bɛ bɔ yen nka hali sira ɲuman ka bɔ Kayi ka taa keɲɛba sanubɔ yɔrɔw bɛ yen dɛ hali sira ɲuman tɛ yen keɲɛba ta in tun ka di n ye nka keɲɛba ta diyara n ye cogo o cogo alikuranɛ kalanyɔrɔ ka di ne ye ka tɛmɛ taama kan o dɔrɔn de y'a kɛ ne ma Musa Mara nɔfɛ taama kɛ nka a ye taali min kɛ yen an ye seereyaw sɔrɔ taakun min tun b'a la dugu ka dɔgɔ cercle ka dɔgɔ bɛ yen n'i ye Mali cercle n'i y'a kɛ 100 ye Musa Mara ye min taama a tiɲɛ yɛrɛ la hali n'a tɛ 50 bɔ a bɛ 30 kɔni bɔ Musa Mara ye min taama min kɛ keɲɛba a ɲininkara a ye jaabi minnu sɔrɔ olu filɛ sibiri don in na marisi kalo tile 27 an nana keɲɛba bɛ Mali tile biyanfan fɛ Senegal frontière la ale de y'an ka cercle laban ye ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ Falemeba o de bɛ Keɲɛba ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ Mali frontière ye a fan dɔ fana ye frontière ye Mali ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ an bɔra Bamako soli 4h du matin ka heure 8 kɛ sira la kilomètre 400 ni dɔɔni sira tiɲɛnenba don an ka sɔrɔ ka se Keɲɛba midi tuma an bɛ deli ka min kɛ o ye foliw ye dugutigilaka imamu préfet maire an ye foliw kɛ dugu ɲɛmaaw la ka sɔrɔ wulada fɛ ka conférence kɛ ani maaw ka sigi ka kuma nakun ye minnu ye k'olu walanwalan jamana lahalaw fana ka dɔ fɔ olu fana kan nka kuma fanba
kɛra dugu lahalaw de kan bawo gɛlɛya caaman de bɛ nin dugu in kɔnɔ a yɛrɛ tuma dɔw la a tɛ se ka faamu jamana sanubɔyɔrɔbaw a bɛɛ bɛ Keɲeba n'a fɔra kuranko o ye problème ye jiko o ye problème ye problème wɛrɛw caaman bɛ siraw man ɲi a faamuyali ka gɛlɛn nka komi ne yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na dugu tɛ kɛ foyi ye dugudenw kɔ dɛ ni Keɲebakaw ma wuli k'u jɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɛmaaw fɛnɛ don a ko la ɲɛmaaw fɛnɛ ka k'a kow la a ka gɛlɛn dugu in ka yiriwa an y'o hakilinataw tila ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a faamuyaliw sɔrɔla la an bɛ continuer baaraw fɛ cercle in kɔnɔ inchallah ni dimanche donya in na mars kalo tile 28 an tun bɛ Sitakili commune kɔnɔ Keɲeba cercle commune do commune min sanu bɔyɔrɔw ka ca commune do fana commune min ka sɔrɔ ka bon ni Mali commune bɛɛ ye ka da sanu bɔyɔrɔw kan sanu bɔyɔrɔ min 3 de bɛ a commune kɔnɔ an y'a daminɛ Tabakoto ye commune dugu dɔ ye min bɛ o dugu in kɔnɔ n'o ye Tabakoto mini foliw kɔfɛ ani maaw sigira ka kuma k'o kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya minnu bɛ Tabakoto kan bawo dugu ninnu bɛ jiko kuranfɛnw ka baarako ani mɔgɔw sigiyɔrɔ tiɲɛnen don dɔɔni ka da sanubɔ ni sanu baara kan an ye hakilinaw ta an ye hakilinaw di an bɛ kibaruya dɔw di ɲɛmaaw ma a ko la Tabakoto kɔfɛ an nana Jijan ye Sitakili dugu ye dugu min ka bon ni a dugu bɛɛ ye an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a ka sanu bɔyɔrɔ min 3 de bɛ a commune kɔnɔ an y'a daminɛ Tabakoto ye commune dugu dɔ ye min bɛ o dugu in kɔnɔ n'o ye Tabakoto mini foliw kɔfɛ ani maaw sigira ka kuma k'o kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya minnu bɛ Tabakoto kan bawo dugu ninnu bɛ jiko kuranko denmisɛnw ka baarako ani mɔgɔw sigiyɔrɔ tiɲɛnen don dɔɔni ka da sanubɔ ni sanu baara kan an ye hakilinaw ta an ye hakilinaw di an bɛ kibaruya dɔw di ɲɛmaaw ma a ko la Tabakoto kɔfɛ an nana Jijan ye Sitakili dugu ye dugu min ka bon ni a dugu bɛɛ ye an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a ka bon ni Keɲeba dugu bɛɛ ye ka da Lolo min ani Gunkoto min o bɛ Jijan kɛrɛfɛ Lolo de ye Mali min bɛɛ la belebeleba ye Mali sanubɔyɔrɔ bɛɛ la belebeleba ye Lolo de ale sababu la Jijan kɛra duguba ye yanni an ka don dugu kɔnɔ an y'a daminɛ damanda dɔw bɛ duguda fɛ ka dama baara ni ɲini k'a faamu dɔɔni an y'a ye maa caman de kɛlen bɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma a ko la ani k'a ɲɛnabɔ u bɛ sɔrɔw kɛ dama kɔfɛ an nana Jijan dugu kɔnɔ foliw kɛra ani maaw sigira ka baro gɛlɛya kɛlenw ɲɛfɔra an ɲɛna o kɔfɛ fiɲɛ tiɲɛni ani ji tiɲɛni o gɛlɛyaw fana fɔra ka da sanubɔ fana kan an yɛrɛ ye jateminɛ kɛ sanubɔyɔrɔ ninnu a kɛra cogo o cogo don kelen u bɛna datugu o don nin yɔrɔ ninnu bɛna kɛ cogoya di ɲininkali gɛlɛn fo an ka hakili jagabɔ ka taa kan an bɔra Jijan an y'a laban Sitakili la Sitakili ye commune faba ye nka ale dugu man bon kosɛbɛ ka da sanubɔyɔrɔba tɛ yen yɔrɔ ninnu na an ni maaw ye baro kɛ Sitakili an ye jateminɛw ni faamuyali dɔw kɛ nka an yɛrɛ nisɔndiyalenba bɔra Sitakili ka da dugutigi ale ye an dɛmɛbagaba ye ani an kanubaba don k'a ka nisɔndiya yira a yɛrɛ y'a ɲini an bɛ lajɛ kɛ yɔrɔ min na o sonorisation ale yɛrɛ ye o location sara u ye nisɔndiyaba kɛ an fan fɛ an ye teri kura sɔrɔ an ye teri ɲuman sɔrɔ an b'an janto min na an balimaw a dɔ la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ nin ko in a ye se ka kɛ koyi wa a ye se ka kɛ wɛrɛ tɛ koyi fangakuntigi jamana ɲɛmɔgɔ kuntigiya sigi minnu n'u kan ka kɛ kabili Ibrahim Bokar Keita ka fanga ye pɔrɔn na sɔrɔlasiw fɛ n'olu yɛrɛ dama ye maa dɔw tɔmɔ u diinɛ n'u ŋaniya na olu sigi ka debutiya jɔyɔrɔ di olu ma aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita tuma min na a fɔra ko sɔrɔlasiw y'a ka fanga minɛ a yɛrɛ tun ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ale ye fanga bila tiɲɛni ɲɛsiranya fɛ a t'a fɛ jamanaden si joli ka bɔn o ɲɛsiranya ani jamana kanu min bɛ ale Ibrahim Bokar Keita yɔrɔ ale ye fanga bila mun na a t'a fɛ maliden joli ka bɔn ale ka fangako la o de senfɛ fanga bilali a fɛ
nga yana ka fanga bila ko kwa ye député bulunci député bulun minnu tun sigira na sigili kɛra woyoba ye o député bulun sigili o député bulun cili kɔfɛ ale sɔrɔla ka fanga bila a ye fanga bilali min kɛ sɔrɔlasi ninnu k'u b'u karaba cogo fanga na nka ka sabu kɛ diɲɛ jamana setigi jamanaw ka koron ye u ka tintinli ye sɔrɔlasiw laban u ye dɔ bila fanga na n'o ye bandaw ye o bandaw o laban u ye masugandi o kɛra Muktar Wani a fɔra fɔcogo min na dɛ o sɔrɔla ka jamana marabolo sigi n'o ye gouvernement ye o gouvernement min sigira ca damadama dira o ma o cɛw la o de ye san 1 ni kalo 6 u k'u banban cogo bɛɛ lajɛlen na ka labɛnw ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ jamana ɲɛmɔgɔ jamanakuntigi kuraw ka sigi n'o bɛna kɛ jamanadenw yɛrɛw ka halala fanga sigilenw ye o baara o sigili dɔgɔdali de kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen u ye dɔgɔdali kɛ ka dondali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'a fɔ k'u bɛna wotew kɛ n'o de ye jamanakuntigi sigiw ye ka daminɛ président sigi la ka se députéw ka sugandili ma ka se maire ka sigili ma u bɛna nin bɛɛ lajɛlen u bɛna boloda u y'a dɔgɔda ka don jɔnjɔn k'olu fɔ a ko la o jamanakuntigi sigi ninnu de dɔgɔdara alamisa tɛmɛnen jamana marabaw olu ka dantigɛlikɛla fɛ n'o yɛrɛ ye minisiri ye a n'a ɲɔgɔnna bonyɔngo min ani jamana yɛrɛ kɔnɔna marako ani fanga cɛman bɔli minisiri ani olu minisiri 2 de tun bɛ kɛnɛ kan hali jamanadenw yɛrɛw yɛlɛma minnu bɛna don jamana dantigɛli ani sigi kan tubabu b'a fɔ min ma ko constitution ko sariya kolo dɔw yɛlɛma ka kimɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na ani fasow b'a fɛ ka kuntilenna minnu da jamana maracogo la fanga mara ka daminɛ fanga maracogo la ka se fanga bolicogo ma ka se fanga sigicogo ma sariya min bɛ o dan dɛgɛ k'o dan sigi k'o kɛcogo jira ni yɛlɛmacogo t'a la fo sariya kolow k'a yɛlɛma a bɛ fɔ de ma ko constitution ka taa jamanadenw ɲininka u b'a fɛ ka yɛlɛma minnu don o dantigɛli ni sigi kan na a bɛ fɔ de ma ko référendum olu de olu sugandili jamanaden kelen kelenna bɛ ɲininka i sɔnna wa nin yɛlɛma in fɔra an b'a fɛ ka nin yɛlɛma in don jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun na karisa yala e sɔnna wa e min ye maliden ye a wo n sɔnna a y'i ma sɔn a bɛ fɔ de ma ko référendum o fana dɔgɔdalen don nin wale minnu ni o dɔgɔdara an ka jamana marabaw fɛ n'o ye furancɛ fanga marabaw ye dɔw y'a jira k'a fɔ nin ye ŋaniya jɛlenya de ye nin ye kɔnɔnjɛlenya kuma ni wale de ye ka bɔ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ko a mana bɔ sira o sira fɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo san 1 ni kalo 6 minnu dira olu ma u b'u wasa don san 1 ni kalo 6 la olu tɛna kelen da o kan u tɛna kelen bɔ o la u tɛna tile kelen da o kan u tɛna tile kelen bɔ o la olu b'a fɛ baara nin ka kɛ waati min fɔr'u ye n'u ka fanga bɔ boli o furancɛ kɔnɔna na olu b'a fɛ yanni o waati bɛ fɔre san 1 ni kalo 6 in o k'a sɔrɔ jamanakuntigi kuraw sigira wote ninnu minnu n'olu kofɔra nin ye u bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ o furancɛ kɔnɔ olu ka fanga in bɛ fore yɔrɔ o yɔrɔ jamanakuntigi kuraw ka sigi i n'a fɔ jɔyɔrɔ min tun bɛ Ibrahim Boubacar Keïta bolo n'o ye jamanakuntigiya ye maa ka sugandi ka bila o la député minnu ni u gɛnna ka bɔ députéya la maa kuraw ka sigi ani hali minnu bɛ yen bi n'olu tɔmɔna sɔrɔlasiw fɛ olu ka baara in ka jɔ jamanadenw yɛrɛw ka bolokɔni si mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛna ka na députéya baara kɛ maire sigi fana min ye sigida la wote ɲɛmɔgɔ kuntigi sigiw ye komi a caman bɛ yen i n'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya min bɛ yen hali ni mɔgɔ min ye Wɛnzɛndugu ta k'a lajɛ maire tɛ Wɛnzɛndugu cɛ 2 bɛ yen olu bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ mairiya nɔfɛ bɛɛ ni tɔgɔla sɛbɛn bɛɛ ni bɛɛ ko k'ale ye maire ye o maire ninnu bɛ se ka falen cogo min nin bɛɛ lajɛlen dɔgɔdalen don ni yɛrɛ ye wajibi de ye wajibi min sariti kan minnu dira ninnu ma diɲɛ setigi jamanaw ani mɔgɔ minnu bɛ Mali karaba ninnu sɔrɔlasi ninnu ka fanga bila furancɛ min dira o ma sariti kan minnu taara diɲɛ yɛrɛ jamana magɛnkɛbaw ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw in fɛ k'u bɛna fanga in boli san 1 ni kalo 6 min kɔnɔ ani bɛn kɛra sariti kan minnu kan olu labatoli ye wajibiya de jamanakuntigi sugandi n'o ye président sigi ani députéw ka sigili a bɛ fɔ o de ma ko présidentielle ani législative u ta ko fɔlɔ o bɛna kɛ février kalo tile 17 san 2000 ani san 22 février kalo tile 27
Samba fla ani samugani fla. Samba fla ni samugani fla kwani. Oye jamana kuntigi sigi ani deputy sigi. Aw ya ye ko be jamana kuntigi sigi ani deputy bulon sigi abebe ke dungile. Uyera uka fochugo la ni la nyini mimbe ola odeye. Na fla be jera ka ke ɲɔgɔn fɛ n'o ye president sigi ani député bulon sigi député ka sigile a bɛ kɛ sabu ye min bɛ caman bɔ wote ko musaka la n'o tɛ n'a fɔra ka president sigi k'a dama o bannen kɔfɛ ka député sigi kɛ n'i y'o musaka fila o bɛɛ y'a dama musaka de o n'a bɛɛ bɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ye o bɛ musaka tila fila de ye. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ n'a fɔra ka jamanakuntigi sigi kɛ o y'a dama taama ye. O bannen kɔfɛ ka dɔgɔdali kɛ ka député bulon sigi kɛ o fana y'a dama taama ni dama musaka ye. O n'a fɔra k'a fɔ ko k'a bɛɛ k'a dama a sɛgɛn ka bon a musaka ko fanga ka bon nka k'a jɛ k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ tile kelen waati kelen yɔrɔ kelen o b'a to sɛgɛn dɔ na bɔ sɛgɛn ni taama na dɔ yɛrɛ na bɔ a musakaw la. Ni jamanakuntigiw olu ma se ka sugandi tako fɔlɔ la. Ko min ye tako filanan ye min ye tako filanan ye o bɛ kɛ marsikalo tile 13 san 2022 i n'a fɔ sisan ni président sugandi kɛra tako fɔlɔ in na maa minnu bɛ taa tuma dɔ la o bɛ se ka se fo maa 20 waati maa 20 hakɛ ma. O maa 20 ninnu na fila minnu bɛ yen ni mansin ni yɔrɔ ma tɛmɛ 100 o 150 kan tako filanan bɛ kɛ. Ni tako filanan in kɛra sa o tuma fila minnu bɛ yen n'olu ye bɛɛ dan maa fɔlɔfɔlɔ min ye bɛɛ dan ani maa filanan min ye bɛɛ dan olu de bɛna tako filanan na k'o dɔgɔdalen don n'o kɛra kɛfɛn ye koyi n'o dɔgɔdara k'o bila marsikalo tile 13 nka min ye tako filanan ye yɔrɔ n ye jamanakuntigi sigi de tako filanan fɔ aw ye. Député minnu sa ni olu ma se ka nin yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ la tako filanan fana dɔgɔdalen don ale fana la o kɔni o bilara u y'o don kɛrɛnkɛrɛn k'o bila marsikalo tile 22 san 2022 ni député tako fɔlɔw la u bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa bɛɛ ma se ka sɔrɔ o tuma u bɛ taa wote tako filanan na o de bɛna kɛ marsikalo tile 20 san 2022 la. N'olu sugandili kɛra sa président jamanakuntigi kura o sigira député kura o sigira o tuma ni olu wote banna tuma min olu ka kalikasiyɛn ani u ka sigili fanga na o de bɛna yɛlɛma ko fɔ furancɛ fanga ani jamanadenw ka halala fanga sigilenw na marisi kalo nata ni ala sɔnna ma. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yanni jamanakuntigi sigi o ka kɛ jamanadenw ka masugandi maa min bɛna bila Ibrahim Boubacar Keita nɔ la i n'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita sugandi cogo min n'o ye jamanadenw ka jamanakuntigi sigilen ye n'o tɛ bandaw ale kɔni ye maa tɔmɔlen de ka bɔ jamanadenw na dɔ de y'i bolo sin ale ma wala dɔw de y'ale tɔmɔ k'ale sigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la ale tɛ jamanadenw ka maa sigilen ye. Maa min n'o bɛna sigi jamanakuntigi sigi la n'o bɛna kɛ Mali jamanakuntigi président ye o sugandili bannen kɔfɛ o député minnu bɛ yen n'o Ibrahim Boubacar Keita ye olu ka kolo ci député minnu bɛna kɛ o nɔgɔ labila olu nɔ labila ye n'o fana bɛna kɛ jamanadenw yɛrɛw de bɛ maaw sugandi k'olu k'u ka wasadenw ye olu bɛna kɛ députéw ye ka kɔn nin bɛɛ lajɛlen ye n y'a jira u la k'a fɔ u b'a fɛ jamana dantigɛlen ni sigi kan sariya sun n'o ye constitution ye o sariya kolo dɔw ka yɛlɛma o de bɛ kɔnsa n'o de bɛna kɛ sabu ye ka sugandili kɛ o yɛrɛ fana dama dɔrɔn tɛ maa minnu bɛ n'olu bɛna kɛ jamanadenw ka maa sugandilenw ye n'a bɛ f'o ma ko conseillers minnu yɛrɛw bɛ n'olu bɛna kɛ an b'a fɔ minnu ma ko maires wala maire kɔrɔsigiw olu yɛrɛw kɔni ka sugandili sabu fana ka kan ka kɛ olu ka sugandili de sa u de bolo dara k'o bila décembre kalo tile 26 san 2021 nata an bɛ kalo min na o ye avril kalo ye mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre n'a cɛra a tɛna tɛmɛ kalo 8 hakɛ kan an bɛ kalo min na o ye avril ye avril an ko bɔ a la mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre n'a furancɛ janyana ani maire sigiw a bɛ fɔ minnu ma ko conseillers olu sugandili o tɛ tɛmɛ kalo 8 hakɛ kan
min ye octobre kalo tile 31 nata ye nya jirawla ka fɔ jamanadenw u bɛ taa ɲinin ka jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun n'o ye constitution ye sariya kolo dɔw bɛ olu yɛlɛmali ko kuma bɛ sen na o de bɛna kɛ octobre kalo tile 31 san 2021 yɛlɛma n'o donna jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun na n'o ye constitution ye o tuma o b'a jira k'a fɔ Mali ye sariya kura ta n'o ye dantigɛli ni sigikan sariya sun a bɛ fɔ min ma ko constitution de la République du Mali o sariya ninnu yɛlɛmali o de bɛna ni constitution kura dilali ye Mali fɛ sabu yɛlɛma dɔw bɛ don kɔrɔlen sariya kolo dɔw la laban min n'o dilala Mali fɛ o kɛra kabili san 1992 waati o kura de bɛna dilan sa o bɛna kɛ kɔrɔlen nɔnabila ye o yɛrɛ n'i y'o jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ ani o yɛlɛmali sabu an bɛ avril kalo la o ye dɔ ko la mai juin juillet kalo damadama de b'an ani o cɛ n'o mɛnna cogo o cogo an ka avril kalo bɔ a la mai juin juillet août septembre octobre n'a mɛnna a janyana cogo o cogo a tɛna tɛmɛ kalo 6 kan ne tuma min na a labɛnna labɛnbagaw fɛ min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye o maa sugandilen minnu olu de bɛna u hakili jagabɔ a kan n'o jagabɔra tuma min a bɛ sɔrɔ ka taa di jamanadenw ma aw sɔnna wa aw ma sɔn a bɛ fɔ o de ma ko référendum sariya kolon min n'o bɛ nin wale bolodalen ninnu bɛɛ lajɛlen n'o bɛ wele n'a bɛ fɔ o ma ko décret k'a jira k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna o sariya wele kan o bɛna kɛ décembre kalo tile 15 nata Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o yɛrɛ u y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye u bɛ jamanakuntigi sigi ani dibidibulon sigi u b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛ kun ye musaka bɛ se ka dɔgɔya cogo min ani ni maaw ka taga ka segin fanga bonyana a bɛ se ka kɛ sabu ye min b'a to jama tɛna bɔ ni wasa ye maliden minnu bɛ yen n'u bɛ taa wute o tɔgɔ bɛ sariya sɛbɛnba min kan n'o ye fichier électoral o la fɛsɛfɛsɛli k'o bɛ kɛ utukalo tile fɔlɔ ka se tile 15 nata ma jamanadenw yɛrɛw k'u kanbɔ ka fɔ n b'a fɛ ka kɛ wasaden ye wala n b'a fɛ ka kɛ jamanakuntigi sigi ye jamanadenw ka kanbɔli min n'o bɛ tali kɛ wasa n'o bɛ tali kɛ dantigɛli ni sigikan sariya sun o sariya kolo dɔw olu yɛlɛmali n'a bɛ f'o ma ko campagne référendaire o bɛna daminɛ octobre kalo tile 15 san 2020 o min ye o référendum ni n'o kɛ i ɲiningali minnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ sariya sun o sariya kolo dɔw yɛlɛmali k'o bɛ kɛ octobre kalo tile 31 o jaabi ninnu bɛ di décembre kalo tile 30 san 2020 jamana yɛrɛ kiribolo min n'o bɛ jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun kɔlɔsi jamana yɛrɛ a sigicogo kura ni sariya sun kura ye k'o bɛna kɛ janvier kalo tile 14 san 2022 mairie sigi ninnu y'a jira u la k'a fɔ ni maa min b'a fɛ k'i kanbɔ o kanbɔli o dɔgɔdara ka bila novembre kalo tile 11 o de y'a don laban ye ni maa b'a fɛ k'i kanbɔ mairia nɔfɛ o tuma i ka sɛbɛnw ka se a bila yɔrɔ la yanni novembre kalo tile 11 san 2021 o mairie sigi ninnu olu de dɔgɔdalen don sa décembre kalo ka bɔ o tile 10 na ka taa o tile 24 na san kura n'o ye san 2000 an bɛ san min na n'o ye san 2021 ye n y'a jira u la k'a fɔ président sigi ani députéw ka sigili o bɛna wele o weleli kan o bɛna kɛ décembre kalo tile 29 san 2021 k'i kanbɔ fanga nɔfɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ deli ka kɛ cogo min o bɛna kɛ février kalo tile 6 san 2022. Avez-vous entendu